Il est temps pour respecter situation améliorée. On est cadre follow ko yanga la ni follow ya. Championnat n'a pas à donner quoi. Yanga et championnat à galaje. Ça on a la ibi sambara bege million kili vraiment pour doron et Mali est là non. Il est sur le club là. Il est sur l'équipe nationale là. Ni bon équipe nationale non fait. Il est sur bon équipe nationale là fait na ibara ke kana ubi proposition chamanga yo kuba kawi. Na te boa sira fe ina ko prime be kaka ngada ama bo adobe di do te di Mali passé et ampleur ka boma suru zone de tel que Ivoire la franchement body ka bo ta Sénégal ni Burkina ni Algérie no ka wari ni kana to Mali ko on ke olumbe ka girigiri aw no fe fɛn dɔw bɛ yen a bɛ bɔ den kama fɛn dɔw bɛ yen a bɛ labila a kama an b'a bɛɛ kalama jusqu'à présent ka se ka sɔrɔ a la an ka laɲini ye wa essayer bɛ se ka continuer na cogo min na. C'est pas parce que tu as créé là ou des associations sigi senga donc forcément kulu kan ka caya ka tɛmɛ anw kan o de kama u y'a ɲɛfɔ an ɲɛna an wulila ka se yan nɔ ka na far'u kan ko an bɛɛ kungo don k'an n'u bɛ jɛ ko ka nin kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an ti t'o kɔ. Mali basketball muso me se ka fɔ an ni cɛw an bɛ taa kelen franchement parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an si tɛ condition ɲɛnama na an tɛ condition ɲɛnama na an bɛ sɛgɛn fu de la ni ne yɛrɛ ɲininka sanjikɔrɔ waati de don an kɔni bɛ basket kɛla an b'a kɛla an diyaɲɛ de kama an b'a kɛla parce que basket ka di an ye n'a fɔra k'e somɔgɔw ɲɛ jɔlen e la k'e bɛ ka fɛn dɔ kɛ ko wari bɛ sɔrɔ o la ka sɔrɔ foyi tɛ sɔrɔ a la an bɛ taa ɲɛfɛ yɔrɔ min imagine toi coupe du Mali yɛrɛ lajɛ coupe du Mali la nous on a été deuxième. Oui, à tɔgɔ ka di mais mun dira an ma la 0 francs CFA. Bɛɛ bɛ n to balo la ne yɛrɛ bolo Mali basket la o kɛlen ka prévision dɔ la a y'a tɔ bɛɛ tiɲɛ de sansi yɛrɛ ma y'a la yɛrɛ nafa foyi t'a la n'an farala ɲɔgɔn kan ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma tɛnɛba ye waa kulu. Ne tɔgɔ ye Aboubacar Alou Diakité, secrétaire adjoint de la commission des athlètes du Mali section basketball. An bɛɛ bɛ baara kelen de la mais entité différent fila de don quoi mais an ka hakilina ye kelen an ka laɲini ye kelen joueur ka bila en réalité valeur la.